ka fouye ko ye président Djabi sira do fe président ko kabina sigira ako kale jeune de na le réussir à jeune de réussir ala kan kishi ni fere bora la jeune de do jeune ya ira ko président ben a réussi oye message follow message flana où ya ira ko Mali comme jardin de il y a un jardin pour que à Kanye faut fleur ou kacha du jardin ko malien be kabo kidal kabo gaou kabo menaka kabo taudeni fo kai kateme segu kai bamako ni sugwere fe où ya ira ko malien be clé où ye nyogonda laje do kuntama dama ka Dominique nyogon fe ka baro ke nyogon fe ka kuma nyogon fe keleya min bu ka jamana kono ka region kono ku fo nyogwe o ya ira o bayira ko jeune be kakala gawo kaw ya do min be sikaso jeune ya fo min be baw tawdeni min be bo kidal o ya be fo nyogwe ne be min fuye ku ka nyogon mine du taru ka region la ku ka ke comme ziri ko be ke region were la pour que Mali jamana o do ka nyogon mine ya do ambe wati kura la ba fo ko Mali kura amba jola amba kajo mais aba donc refondation a sebe wolo yere président ya signé constitution kura c'est la première vacance des citoyens de la 4e république je n'y a faux choix et tambolo parce que président de Djabi ou ba fait une cérémonie à que sans wosa président Yami, ailleurs na le président Yanchi, quand veut genou fou, quand se fait à Togola, à l'air disposition pour que genou bé, région bé, à l'air bé cadeau de couille pour que cette région là, ou ni soja que cette région là. Monsieur le Premier ministre, oui. Qu'est-ce que vous avez à dire aux jeunes engagés pour le changement climatique? Le changement climatique fait partie du Malikoura. Oui. Le Malikoura là. C'est la construction de la nation. Ça ne peut pas aller aujourd'hui sans le changement climatique parce que nous sommes un pays désertique. Donc, président Rebeto Kafo Minusuri, quand on n'a pas fait Malikoura Kassigi, il faut que Kassigi conclue là. Pour que Kassigi conclue, il faut dire que c'est l'ama. Ambobara de la CISA. Donc, les jeunes, on est en train de les éduquer. Le ministre de la Jeunesse est en train de faire son travail. Et ce n'est pas pour rien que le ministre de la Santé et les ministres de l'Emploi sont à côté de lui. C'est pour voir ce qui se dit, ce qui se fait ici. Donc on travaille en équipe. Le changement climatique n'est pas oublié comme les autres préoccupations des Maliens.